Bakary Sékou Coulibaly FIDA Fonds International de Développement Agricole yara ale ɲɛsinen do sɛnɛkɛlaw ka yiriwali o wari bonda ale ɲɛsinen do de ma an b'a dɔn k'a fɔ ni maa min ko sɛnɛ ni ko bagan mara ni ko mɔni walima jiri baara cɛ kelen ka baara tɛ muso fana jɔyɔrɔba de b'a la pour que an ka se ka yiriwali sɔrɔ sira kan fo an bɛ ka dɛmɛ ka ɲɛsin musow ma n'o kɛra an hakili bɛ nafa minnu na an b'olu sɔrɔ donc ne bɛ welewelekan min da ko n b'a ɲɛsin par exemple organisation paysanne mɔgɔw ma APK mɔgɔw olu ka bolofara minnu bɛ ale région na ani CNOP mɔgɔw ma ani AOPP mɔgɔw ma an b'a dɔn k'a fɔ FIDA ni nin bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ weleweleda si u ma u bɛ k'a dɔn hali du kɔnɔ ni muso jɔyɔrɔ ye min ye bɛɛ b'a dɔn donc an bɛ dabali o dabali tigɛ an ka essayer ka jɔyɔrɔ ɲɛnama di muso ma o kɔnɔna na yaasa an ka du bɛ se ka yiriwa yaasa an ka duguw bɛ se ka yiriwa yaasa an ka jamana bɛ se ka yiriwa